من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, ambe alatanu masamenye akachide Muhammad chini kandaye ane dine minni odeye chinye dine wala sa ni dine abseka korota dine bela jelen sanfe alna ya soro amanja kafiru ye amanja flankafo oluye ambe sheria mashite fo ala jenyogonta la sankolo tigi dugukolo tigi danfen bela jelen tigi de alay Amisheria na ye Muhammad yaka jonye akachidendo kana danfen olu bela jelema ola mbalma chemana musoma mba awfu nislam ya foli no de salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aywa foli temenen ko fe inshallah TV Karabenta ale sanfe ka sangani funangenu olu ka kene inshallah. Ambe duwawu ke jamana ye ala ka basigi ka suma ka here caya kelenya ni basigi na aklisigi dunga fani sabati ala ko jidi jamana in kono ala ye jamana in kalfa mogo minnu ma bi ala ko kisi ku tanga kanu kisi ka bolofɛnw ko olu tanga o tɛmɛnen kɔfɛ inshallah anga bi sigi funangɛnu ka kɛnɛ kan aywa abena ke ko belebele bado kan ko minni akumbi ambela jelen kan ni ambebe anyere nyininga kono anga funanganu u yere soro ko in kono cogoya di tuma dola alo u yere tse ka nyefo yere o dem na ke anga bi sigiye ka nyeshin funanganu ma blasarale do funanganu ka famia ko kuma be foni konna na abela jelen ye blasarale de la do fo cogo bi se ka ja ekloye do fana be ba soro fo cogo mandi kloye ama dabo a fo cogo jugo ka du klo kono anya dabo de kuma nyuma fo kama bo sigi me na bamba mi nyere ka o ankanga nga kuma femi kan o folo no e thème central e 31 février o e thème central mais thème min semani minun ba duguma o folo tarif Eid al-Milad nafarako Idul Milad no ye annabi Isa ka bangeli no ye Grégoire année grégorien alere munde wa Eid ras sanat al jadida sangura damneni nyene jemi beke ola o fana ye munde o folo flana kiti jumembala maana Silamɛ ka sendo nunu gintanw na fo ka kɛ kare kɔnɔ fɛn ye fo ka kɛ maaw yɛrɛ tɛ sunɔgɔ a don silamɛw ni silamɛdenw bolo funangɛninw bolo a cɛman na musomanw bolo kiti jumɛn b'a la asbabu intishar fi hadhihi az-zahira al-khabitha fi ad-duwal al-islamiyya ni fɛn cɛjugu min filɛ nin ye a yɛrɛ kɛra silamɛ jamanaw la anya nyere sorala asawiya fana ye jumɛn ye ananina oye adrar al-ihtifal toro min be ko in kono ka ɲɛsin silamɛdenw ma funangɛninw ni bogotiginiw kamalenninw ni bogotiginiw ka ɲɛsin ma ani ka ɲɛsin silamɛya société yɛrɛ ma bakurunba fɔ la fura jumɛn b'a la komi an taara an yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ la fura be sɔrɔ a la an b'a la deli an bɛna min fɔ o faamuyali ɲuman no lamɛn ko ɲuman ala ko nɔgɔya an ka funangɛninw ye n'an y'a faamuya an bɛ se k'an sen bɔ a la k'a dabila cogo di ala ko fana o dusu don an na an kana kɛ an y'a mɛn ɲinɛn ta labɛnna an b'o kɛ san wɛrɛ an b'a bila e t'a dɔn san wɛrɛ bɛ fɛn min bolo dɛ est-ce que san wɛrɛ bɛ nin sɔrɔ yan e t'o dɔn yɛrɛ ɲinɛn yɛrɛ tɔ min tɛna i sɔrɔ i t'o fana dɔn mais an b'a la deli ala ka yafa an ka jurumu na يختلف المسيحيون فيما بينهم على موعد ميلاد المسيح عليه السلام فمن كريتشاو نيري
olu yɛrɛ fɔlen don ɲɔgɔn kɔ waati la waati min ni o de bɛ a nabila Isa ka bangeli kuma yɛrɛ fɔ a waati fɔ dati fɔ ani don fɔ u yɛrɛ dama u fɔlen don ɲɔgɔn kɔ ni kibaruya in ale kan walaw ata kitab al anajil wa wahyun min Allah lakana qad halla hadhihi al mushkila wal mashakil kathira ukhra n'a y'a sɔrɔ la kitabu sanuma n'o ye Bible ye munna an b'a fɔ ko kitabu sanuma o kana n'a fɔ ko an ye chrétienw ladege la kitabu fɛn o fɛn jiginna ka bɔ sanfɛ a bɛɛ lajɛlen ye kitabu sanuman de ye donc n'o ye Bible ye n'a y'a sɔrɔ la Ala ka kumakan dɔ tun nana Bible kɔnɔ Isa ka bangeli kan ni problème a tun bɛ ban wa problème caman wɛrɛ bɛ yen fana chrétienya kun kan silamɛya kun kan n'o tun nana kitabu sanuma ninnu kɔnɔ kuma in bɛɛ tun bɛ ban pewu mais comme a mana olu kɔnɔna la o de kama ɲɔgɔn sama sama bɛ yen nɔ fa yatafiqu al-catholique wal-protestant ala miladihi fi rabi' wal-20 min shahr décembre chrétien bolofara dɔ bɛ yen o b'a fɔ ma ko catholique dɔwɛrɛ bɛ yen o b'a fɔ ko protestant olu ni catholique olu kɔni bɛnnen b'a kan k'a fɔ ko nabila Isa ka bangera le 24 décembre voilà 24 décembre ka do 25 la olu bɛnnen b'o kan olu b'a fɔ ten n'o ye protestant ani catholique ye bon fɛn min ye wa yaqulu orthodoxe inna mawlidahu kana fi 7 min yunayir chrétien bolofara dɔwɛrɛ bɛ yen a bɛ fɔ olu ma ko orthodoxe olu fana b'a fɔ ko nabila Isa bangera janvier kalo tile 7 le 7 janvier ninnu ko le 24 décembre ninnu ko le 7 janvier les témoins Jéhovah chrétien bolofara wɛrɛ bɛ yen nɔ o b'a fɔ olu ma ko témoins Jéhovah olu t'u yɛrɛ ye nin foyi kɔnɔna la olu t'u yɛrɛ ye nabila Isa ka bangeli a kɔnɔna la k'a fɔ dati dɔ de b'u bolo olu banbalen ko n b'o ka la olu t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ a ti bali ana e min b'a la k'an lamɛn a ti bali ana kira ye nin kuma in fɔ ka tɛmɛ a ko yahudiyaw tilala tilayɔrɔ 71 chrétienw tilala tilayɔrɔ 72 n'an ye nin tilayɔrɔ ninnu fɔ tan a ka ni kamana gan la tilayɔrɔ caman bɛ a la komi e bɛ silamɛya de kɔnɔ i ɲɛ b'o o tilayɔrɔ bolofara i b'olu dɔn mais ninnu ta i tɛ fɛn dɔn a la a bɛ ɲɛna k'u bɛɛ ye kelen ye k'a sɔrɔ la qulubuhum shatta o dusukun faralen don ka bɔ ɲɔgɔn na ni tuuru sera silamɛya kɛlɛli ma o bɛ kɛ kelen ye mais u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ bon ni an y'a ye o la i b'a ye calendrier ko la calendrier grégorien o de bɛ anw fɛ an bɛ jate ta o de kan calendrier grégorien n'o ye nabila Isa ka bangeli ye ni ɲinɛ ye olu ka jate la ɲinɛ ye o san 2000 ani san 25 ye n'an filɛ o ban wagati la an bɛna don 26nan na bon alors que irisiw ka calendrier b'u danna o kɔfɛ nin ye européen ka calendrier grégorien o ye européen ka calendrier ya calendrier russe bɛ yen calendrier chinois fana bɛ yen i n'a fɔ calendrier arabu bɛ yen cogo min na i n'a fɔ calendrier islamique fana bɛ yen cogoya min na bon grégorien ale de ye calendrier ninnu tɔw bɛɛ lajɛlen datugu ka d'a kan o ka nkalon ba ma mun cogo ɲɛna o ka nkalon masqué cogo ɲɛna o kama a poids sera ka jigin ninnu bɛɛ lajɛlen kan hatta an silamɛw an taara an yɛrɛ sɔrɔ u ka sanw jatew n'u ka kalo jate la baasi fana t'o la kalo ye Ala ta de ye voilà n'i y'a ye calendrier min ni an b'a fɔ ma ko farafin kalo n'o ye n'a bɛ fɔ ma ko calendrier hijrien calendrier min n'an b'a fɔ ma ko tubabu kalo n'an b'a fɔ ma ko calendrier grégorien a fila bɛɛ ni a taabolo de don calendrier hijri n'o ye silamɛya jate ye ale dulonnen de don kalo bɔli ani kalo binni na ale jate bɛ ta o de kan ale banbalen de don kalo kan o de kama 29 b'a ale la wa ale jate bɛ dafalen don 29 bon fɛn min ye calendrier grégorien ye
n'o ye Isa ka bangeli jate ta ye ale jate sigilen do tile de ka tile bɔli n'a binni donc o kama e b'a ye tile 28 b'a la tile 29 b'a la tile 30 b'a la tile 31 fana b'a la donc i b'a sɔrɔ a jate dafalenba tɛ o cogoya la donc fa hakada i b'a sɔrɔ a bɛ nin lahalaya in na mais an yɛrɛ taara an yɛrɛ sɔrɔ fɛn kɔnɔ fɛn min ni an t'an don cogo dɔn a kɔnɔ maintenant bɔcogo fana hali n'o o b'a fɛ ka na an ma an dɛsɛlen don ka bɔ a kɔnɔ ala ka bɔli nɔgɔya an ye an balimaw funankɛninw ani silamɛ tɔw bɛɛ lajɛlen inna sira'a bayna al-haqq wal batil sira'un da'imun ma damat as-samawati wal ard ɲɔgɔn sama ani bɔka bi o bɛ tiɲɛ ni nkalon de ni ɲɔgɔn cɛ tuma bɛɛ tiɲɛtigi b'a fɔ ko fɔ ale ka tiɲɛ ka bɔ mɔgɔw k'a ye nkalonitigi fana b'a fɔ non fɔ ale de ka tiɲɛ datugu ka nkalon masakɛ ka yira mɔgɔw la o ɲɔgɔn sama in de da'imun o ye fɛn de a bɛ yen badabada madamati samawati wal ard madama sankolo b'an sanfɛ dugukolo b'an jukɔrɔ ni ɲɔgɔn sama tɛ ban tiɲɛ ani nkalon ni ɲɔgɔn cɛ ne ko k'o ka ban dɔrɔn ayi a tɛ ban yɛrɛ n'i ka kuma ni min sera ka sɔn a ma falilahi alhamd ni min yɛrɛ ma sɔn a ma a banna ala man bɛɛ da a ka sɔn kuma dɔ ma quoi voilà masa ta'ala ko k'an ka kuma in sɔn ji la an b'an banban ni ala ka kumakan dɔ ye suratu bakara kɔnɔ misimuso kofɔlen sura la vache o aya 120 an b'an banba o kan masa ta'ala ko walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna huda allahi huwa alhuda wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilm ma laka min allahi min waliyyin wala nasir masa ta'ala ko yahudiya n'o ye jufu ye ani nasara n'o ye chrétien ye olu tɛna diɲɛ e ma k'i lafiyalen to ye hatta tattabi'a millatahum f'i ka kɛ chrétien ye walima i ka kɛ jufu ye i ka tugu u ka taabolo in nɔ kan walima i bɛ silamɛ ye mais u yɛrɛ ka fɔcogo n'u ka faamuya la un musulman modéré voilà ou bien un musulman non pratiquant i ye silamɛ ye nka e tɛ silamɛya fan foyi labato i tɔgɔ ye silamɛ tɔgɔ ye mais i tɛ seli i tɛ sun ou bien un musulman modéré o kɔrɔ ye di silamɛ min jɛnnen don ni fɛn bɛɛ ye voilà o tɛna e lafiya fiyewu f'i ka kɛ nin fɛn fila dɔ la kelen ye soit que tu es modéré ou bien tu es musulman non pratiquant voilà ni kɛra o ye sisan maintenant lui il est civilisé non ni hakili dayɛlɛlen don a bɛ ko faamuya ninnu bɛ ko dɔn nka minnu bɛ yen nɔ n'o olu banbalen don ala ta ni kira ta kan o ko an ma ko un extrémiste un islamiste un djihadiste voilà ko ninnu ye extrémiste ye dantɛmɛ mɔgɔw de don sont des islamistes ko silamɛya ninnu ye silamɛya kɛbagaw yɛrɛ de ye donc c'est à dire tulonkɛ t'u ka silamɛya la i y'a ye un djihadiste ko ninnu ye maafagalaw de ye u dantɛmɛ mɔgɔw don u ka fɛn bɛɛ dantɛmɛnen don u t'i to yen koyi fo u ka e labɔ i ka silamɛya ɲuman kan k'i tugu u ka taasira in nɔ kan qul inna hudallahi huwal huda a f'u ye ala ka kan da dɛ o de ye kan da ye aw ta in tɛ koyi ala ta de ye tiɲɛ ye wala ini taba'ata ahwa'ahum ala ye kuma in adressé joona o de ye ala kira yɛrɛ ye n'i sɔnna ka tugu ninnu ni dungɔ nɔfɛ ba'da ma ja'aka min al-ilm ala kɛlen kɔfɛ ka tiɲɛ yira i la ma laka min allahi min waliyyin wala nasir dɛmɛbaga t'i la teri t'i la dɛmɛbaga yɛrɛ t'i la min b'i dɛmɛ allahu subhanahu wa ta'ala ye donc tiɲɛ nana tiɲɛ fɔr'i ye tiɲɛ kɔfɛ n'i taara nkalon na o y'i ka kungo ye hali bi an b'an banban k'an ka kuma in sɛmɛntiya ni ala masa ta'ala ka kuma wɛrɛ o sura kelen in kɔnɔna la o aya 117 masa ta'ala ko wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u wa man yartadd minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun o sura kelen kɔnɔ a ko tuguni wala yazaluna yuqatilunakum maana yahudiya ni nasara jufu ani chrétien
olu t'a dabila fiyewu olu kɔni ma wuli fiyewu u b'a la ka aw silamɛw de kɛlɛ fo mun ka kɛ fo ka aw lasegin de an dinikum ka bɔ aw ka silamɛya diinɛ na n'u sera k'o kɛ nka ala ko tɛ waman yartadda minkum an dini ne maa min segira a kɔfɛ ka muruti ka bɔ a ka silamɛya diinɛ la ka taa jifuya la walima ka taa kerecɛnya la walima ka taa kafiriya la wa huwa fayamutu wa huwa kafir i bɛ sa i kafirila ma ne m'a fɔ ko kerecɛn ye kafiri dɛ n'akila n'i bɛ ko faamuya ala de kuma na sisan wala ko ni mɔgɔ min segira a kɔ ka bɔ a ka diinɛ la ka taa don jifuya la ubiyɛn ka taa don kerecɛnya la fayamut wa huwa kafir i bɛ sa i kafirilama o kɔrɔ ye ko kerecɛn kafiri jifu fana kafiri peut-être fo n'i b'a fɛ ka yɛlɛma dɔ don masa ta'ala ka kumakan na n t'o kɔni dɔn mais nin tɛ ne ka kuma ye wa a fɔ yɔrɔ la ne tun tɛ yen maa min ye ne kalan o yɛrɛ fana tun tɛ yen wala fa ulaika habitat a'maluhum maa minnu sara o sacogo in na dɛ olu ka baara ɲuman bɛɛ de kɛra fu ye diɲɛ kunna u ye baara ɲuman fɛn fɛn kɛ diɲɛ na a baara bɛɛ kɛra fu a t'u don alijinɛ kɔnɔ wal akhira ani lahara jɔ don wa ulaika ashabun nar jahannama dungew de ye ninnu ye ninnu bɛ taa tasuma kɔnɔ hum fiha khalidun u dumelenba kɔnɔ badabada ala k'an kisi ka bɔ jahannama ma o la hali bi an b'an banban ni kumakan sanu an b'an ka kuma in sɛmɛntiya ni kumakan sanumanw de ye alakira ko sallallahu alaihi wasallam la tatabi'unna sunana man qablakum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in walau dakhalu hujra dub la dakhaltumuh qalu ya rasulallah al yahudu wan nasara qala faman rawahu al bukhari al mustafa ko aw bena tugu de sunana man qablakum ma ka sira nɔ kan maa minnu kɔnna aw ɲɛ n'o ye siga t'a la na alakira bɛna o bange ɲɛfɛ hali n'a tun m'o fɔ o bangera ka ban maa minnu taabolo minnu kɔnna aw ɲɛ aw bɛna tugu olu ka tagabolow nɔfɛ tagasiraw nɔfɛ sibiri ni sibiri nɔngɔn ni nɔngɔn bamananw b'a fɔ ko sen nɔ kunbere nɔ wala aw bɛna tugu maaw ka taasira kɔ maaw minnu kɔnna aw ɲɛ sen nɔ ani kunbere nɔ walaw dakhalu hujra dub hali ni ninnu donna kooro wo kɔnɔ kooro ka wo dɛ ngɛlɛnin wo hali n'u donna ngɛlɛ wo kɔnɔ la dakhaltumu a bɛ sɔn ka don u nɔfɛ alo sahabaw ko ya rasulallah al yahudu wa nasara e ka kuma in kan bɛ k'a fɔ ko anw bɛna tugu jifu ni kerecɛn de kɔ wa e b'a fɛ k'a fɔ an ye ko anw b'a fɛ ka anw bɛna tugu jifu ni kerecɛn kɔ k'u ladege sen nɔ kunbere nɔ hali n'u c'est-à-dire hali n'u ye pa kelen kɛ an b'o pa kelen kɛ n'u bɔra ni fini kura min ye bi sini an yɛrɛ bɛ bɔ n'o ɲɔgɔn na ye e b'a fɛ k'o de fɔ wa n'u ye bugulu sengelen don an yɛrɛ b'o don e b'a fɛ k'o de fɔ wa n'u y'u pan k'u cun an yɛrɛ b'an pan k'an cun o de ko don wa e b'a fɛ k'o de fɔ a kira qala faman ni yahudiya ni jifu ni kerecɛn tɛ o tuma aw hakili la ko n kan bɛ jɔn ma n kan bɛ jɔn ma ne kɔni hakili la nin kuma in jɛlen don inna fi'atan min ummati muhammadin tahaqqaqa fihim qawlu nabiyyihim sallallahu alayhi wa sallam wallahi jamakulu dɔ bɛ nabi ɲuman ka mantonw cɛ la hinɛ nabi ɲuman ka mantonw cɛ la jogo ɲuman nabi ɲuman ka mantonw cɛ la wallahi nin kumakan in a sabatira u kan a tiɲɛtigɛra u kan de hayso sharaku al yahuda wa nasara u ye yahudiyaw dɛmɛ jifuw dɛmɛ u ye kerecɛnw fana dɛmɛ fi ihya'i munasabatihim ad-diniya u ka diinɛ ɲɛnajɛw u y'u dɛmɛ a la an sen donna a la wallahi nin ye tiɲɛ ye maa caman taara i yɛrɛ sɔrɔ a la nka a t'a dɔn ale yɛrɛ b'a la sɔrɔ cogo min na o kama dɔ b'a f'i ye non ko san yɛlɛma de don awɔ n m'a fɔ ko san yɛlɛma tɛ san yɛlɛmanin don mais san jumɛn ka yɛlɛmanin don mɔgɔ minnu ka san yɛlɛma don hakilila jumɛn fana b'u la ka bɛn san yɛlɛma in fana ma hakilila i hakili kununen don i bɛ ko dɔn i faamuyalen don i dusukun dayɛlɛlen don n b'a fɛ i yɛrɛ ka nin ɲɛɲini i yɛrɛ a ma se n ka don nin détail kɔnɔ bilen i ye quoi voilà a ma se n ka nin détail ye i ka kan k'a faamuya kuma bɛ ɲɛsin min ma ka Eid milad wa Eid rasil sana al jadida i n'a fɔ nabila isa ka bangeli
o san yɛlɛma walima sankura o yɛlɛmani hakila sankura yɛlɛmani dulonnen don nabila isa ka bangeli de la voilà donc lala an bɛna so ma ɲɛfɛ inshallah donc silamɛw kɔni ye occasion kɔni profiter ka fɛn caman kɛ a la fɛn minnu ka jugu kosɛbɛ o ye ala ka dancɛw kari kɛrɛkɛrɛma kamalenninw ni sunguruninw silamɛdenw denkɛw ni silamɛ denmusow cɛla dona rujui ila alkitabi wa sunna k'a sɔrɔ la an ma segin k'an kɔfilɛ ka nin ko in jɔyɔrɔ lajɛ ala ka kitabu kɔnɔ ani alakira ka sunna la liya'rifu mawqifa al-islam walasa ka se ka silamɛya ka jɔyɔrɔ dɔn ani silamɛya ye nin bila kiti jumɛn kɔnɔ an kɔni taja hali na an ɲinɛnen b'o kɔ nka n balimakɛ n balimamuso fɛn o fɛn kɔni n dɔgɔ ye ko dumunikɛ tɔn o ci man di dɛ a b'a ta fɔ bɛɛ b'i kuma nka a ti dabila dɛ sinɔn k'a fɔ k'u t'a dɔn ko tiɲɛ don wa walahi kamalenninw b'a dɔn min bɛ ka fɔ k'o don sunguruninw yɛrɛ b'a dɔn min bɛ ka fɔ k'o don nka komi anw degelen de don ka wari fara ɲɔgɔn kan ka sɛ tobi ka yiran ka firiti o don ka sɛ dun ka boisson min o kama an tɛ ko in dabila koyi a banna ko in y'o dɔrɔn de ye taarifu idil milad idul miladi yɛrɛ n'o ye nabila isa ka bangeli ye ni kerecɛnw b'a fɔ ko jésus kirisa o ye mun ye idul milad kama yazumu nasara kerecɛnw bɛ a bisigiya cogo min na dɛ anna nabiyallahi isa alayhi salam wulida muwafiqan 25 min shahr décembre k'a fɔ ko nabila isa bangera le 25 décembre k'a bangera o la fatakhadhu dhalika al-yawma idan o don o y'o kɛ seli don ye maana nisɔndiya don ye yahtafiluna fihi u bɛ nisɔndiya kɛ o don in na amma id rasil sanal jadida o fɛn min ye sankura nali feteli ye yahtafiluna fihi kulla amin san o san o b'o kɛ nisɔndiya ko ye ma bidayati amil miladil jadid ka bɛn nabila isa ka bangeli o san ma ibadallah siga foyi tɛ a la n'an y'a lajɛ an b'a ye k'a fɔ nin min filɛ nin ye siga t'a la kabiri an y'a dɔn ko a sigilen don kerecɛnya de kan o kɔni siga t'o la fo n'a sɔrɔ bamananw ko tɛ fo ni mɔgɔ min bɛ woro ɲini ma nɔgɔ la ɲɔn tɛ kɔni siga t'a la nin sigilen don kerecɛnya nin sigi b'o de kan an b'a ala deli faamuyali ɲuman ala ka diinɛ na ala k'o di an ma o la ibadallah ala ka jɔn hukmul ihtifal bi hazil a'yad ka nin fɛti kɛ silamɛya ye ka nin ɲɛnajɛ kɛ silamɛya ye kiiti jumɛn boli a la bila a kan a fɔlɔ innal islama tanha nahyan sarihan wa yamna'u man'an batan من الاحتفال بهذه الأعياد وذلك لأسباب منها سيأتي إكاد الإسلامية من فلا أبام أن لدي صريح en vérité أبام بلي يرد vérité يرلا تيه يرلا de ko angana ni feti angana ke kada sababu dɔw kan asababu fɔlɔ ye jumɛn ye anna al-islam dinuna al-hanif al-wala'u lil-islami wa ahluhu wal-bara'atu min al-kufri wa ahluhu o diinɛ in lasili n'o ye a kolo ye k'a fɔ silamɛya yɛrɛ lasili a banban yɔrɔ yɛrɛ de n'o ye hakili sanuyatigiw ka diinɛ ye walahi silamɛya ye hakili sanumantigi de ka diinɛ ye kana siga o la dɛ n baden parce que i b'a dɔn ni fa donna adamaden na a b'i bila i ka taa sɛfan ci sira kan o ye fatɔw ka baara de ye ɲɔn tɛ hakilima tɛ sɔn o ma wala i y'a ye o de kama silamɛ ye hakili saniya diinɛ ye ala k'an kɛ jɔn ye jɔn minnu hakili ka ɲi u bɛ tiɲɛ dɔn ka tiɲɛ minɛ tiɲɛ ye ala ka tiɲɛ yira an na nkalon ye ka nkalon yira an na nkalon ye an k'an yɔrɔ ma janya ka bɔ a la ka tiɲɛ yira an na tiɲɛ ye an k'an minɛ ka baara kɛ n'a ye alwala lil islam ka kɛ silamɛya fɛ
ka kɛ silamɛya dungew fana fɛ ka ban kafiriya la ani ka ban kafiriya dungew olu fana na. Wa min hatmiyati tilka albara'a min alkufr wa ahlihi, min b'a wajibiya an kan wajibi fo an ka ban kafiri la ani kafiriya la, tamyizul muslim anil kufr, fo silamɛ ka danfara a ka akti n'a ka kumakan na ka bɔ silamɛ tana na. Maa min tɛ silamɛ ka bɔ o la, ni silamɛ yera dɔrɔn a ka dɔn a ye cogoya la k'a fɔ ko ale de ye silamɛ ye, a kumakan a n'a ka akti. Silamɛw hakili an ka kan ka hakili ta nin yɔrɔ in fɛ kosɛbɛ, ko n'an ye silamɛ ye dɔrɔn a ka akti, a ka kɛwale n'a ka kumakan a bɛ sin k'a jira an na ten ko silamɛ don. Mais anw kumakan tɛ se ka lamɛn, anw kɛwale tɛ se ka filɛ. Wa i'tizazu bidini, i ka i yɛrɛ baya n'i ka diinɛ ye, i ka waso n'i ka silamɛya ye. An bɛ bi ta yen, an b'a jɔ yan. La'alla ni Ala ye dɔgɔkun wɛrɛ yira an na, an bɛ sɔn ka tɛmɛ, an bɛna daminɛ nin yɔrɔ kelen na ni Ala subhanahu wa ta'ala ka jɛn ye. Funankɛninw k'a faamuya ani maa minnu tɛ funankɛnin n'u b'a la ka fɛn in lamɛn, o k'a faamuya ko anw ta ye bilasirali ye nin ko in kɔnɔ, a ka sira ɲuman yira adamadenw na. An bɛ Ala deli Ala k'an kɛ bilasiralikɛbaga ɲumanw ye, Ala k'an kɛ kandabaga ye, Ala k'an yɛrɛ kanda k'an kɛ kandabaga ye, ka kanda sababuya k'o fana don an na. Ka Ala deli an ka funankɛninw Ala k'u dilan ka di an ma. An man tɛ ɲinɛ dɛ, an bɛ dugawu kɛ an ka golomasiri tabagaw ye. Nin waati in na u bɛ tile kɔrɔ nɛnɛ kisɛ bilenden cɛ la, anw bɛ so kɔnɔ yan nɔ. An bɛ dugawu k'u ye Ala k'u kisi, k'u niw kisi, k'u bolofɛnw k'olu fana kisi. Jamana Ala k'a basigi, k'a suma, k'a hɛrɛ caya. An ka banbagatɔw Ala ka hinɛw la, a ka yafu ma, a k'u dayɔrɔw nɛɛma. An bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli Ala ka yafa an yɛrɛ ma. Toujours an b'o wele da kelen bila an lamɛnbagaw ma ko an mago bɛ kokɔrɔma dɔɔni na n'o ye sponsoring ye TV Karabenta ale sanfɛla la. An ka kameramanu olu bɛ kamera kɔfɛ, o maa fɔlɔ o ye Dirisa Karabenta ye. Ala ka barika don a si la ya rabbal alamin. An b'a Ala deli Ala ka sutura ani kisi ni tanga k'an ye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.